إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا. يخبر تعالى أنه يغرس لعباده المؤمنين الذين يعملون الصالحات، وهي الأعمال التي ترضي الله عز وجل لمتابعتها الشريعة المحمدية، يغرس لهم في قلوب عباده صالحين محبة ومودة. Balima hadamaden, n'i b'a fɛ Ala k'i kanu, nɛndiya in ni parapara in tɛ dɛ. Kɛ mumini ye, kɛ Ala ɲɛsiranɲɛbaga ye. Ala fule k'a fɔ de, Ala b'an kibaruya ko ale Ala ko a ka jɔn mumini, ko a bɛ, ayiwa, a ka jɔn mumini i kanu, ko a b'i kanu turu muminu, a ka jɔn muminu, a b'i kanu turu u dusukun kɔnɔ. Mɔgɔ min kɛra mumini ye, i kɛra baara ɲumankɛla ye, ko Ala b'i kanu, i kanu, a b'a turu a ka jɔnw dusukun kɔnɔ dugukolo kan yan. Fi qulubi ibadihi salihina. Mɔgɔ o mɔgɔ kɛra baara ɲumankɛla de ye, i kɛra mumini, i kɛra baara ɲumankɛla de ye, Ala b'i kanu turu Ala ka jɔn ɲuman bɛɛ dusukun kɔnɔ, u b'i kanu u dusukun kɔnɔ. Wa haja amru la budda minhu wala mahida anhu. Awa, nin ko in nin, la budda, nin bɛ kɛ, mɔgɔ tɛ se ka nin bali fana dɛ. Ni Ala yɛrɛ de ye kanu, mɔgɔ min kanu, ka kanu bila ye dugukolo kan, ka kabulu bila ye dugukolo kan, i turu kun kan, i tɛ se k'o yɛlɛma dɛ. I turu kun kan dɛ, i ka su ni tilen bɛɛ ka a tigi sabuteli n'a tɔgɔ tiɲɛ, o tɛ foyi tiɲɛ a ma. Ala b'o kɛ de fana dɛ. Ni Ala de ye kabulu kɛ mɔgɔ min ye, ka kanu don Ala ka jɔnw dusukun kɔnɔ, e tɛ se ka bɔ ye dɛ, i b'i yɛrɛ sɛgɛ dɛ. Hadisa bɛna fɔ a la. Ala ko: inna allazina amanu wa amilu salihati. Ala ko mɔgɔ minnu limaniyara, limaniya hakika, u ye baara ɲuman kɛ. An ko baara ɲuman sarati fila ka dafa la: baara kalasira Ala ye, a bɛnnɛ ciden ka sunna ma, ciden ka sariya ma. Ala ko mɔgɔ minnu ni u kɛra ni lahala la, sayajalu lahum rahmanu udda, Ala bɛ kanu de kɛ olu ye dugukolo kan. A b'o kanu don Ala ka jɔn ɲuman bɛɛ de dusukun kɔnɔ. O de y'a to hadisa sahalen nana ka bɔ ciden bolo min khayri wajhi an Abi Hurairata anni nabi sallallahu alaihi wasallam qala inna Allaha idha habba abuda da Jibril. Hadisa sahalen kɔnɔ, Muslimu kɔnɔ, a dɔw bɛ Bukhari kɔnɔ. Ciden ko, Abu Hurairata ka hadisa la, ko ni Ala y'a ka jɔn min kanu, ko Ala bɛ Jibril de wele. Faqala ya Jibril inni uhibbu fulana fahibbahu. Ala b'a fɔ Jibril ye sanfɛla la: Jibril, ne bɛ karisa kanu, a kanu. Qala, ciden ko, fa yuhibbuhu Jibril, Jibrila fana b'i kanu. Qala summa yunadi fi ahli sama. Ciden ko kɔfɛ, Jibrila bɛ sankaba dunkew wele: inna Allah yuhibbu fulana fahibbuhu. Jibrila b'a fɔ sankaba dunkew ye: Ala ye karisa kanu, a fana k'a kanu. Qala, ciden ko, fa yuhibbuhu ahlu samai, sankaba dunkew fana b'i kanu. Summa yuda lahu alqabulu fil ard. I m'a ye, o kɔfɛ qabulu maana ni mɔgɔw ni Ala bɛ e ka kow dɔn mɔgɔw dusukun kɔnɔ, u b'u ka kumaw minɛ, i ka kumaw bɛ don dusukun kɔnɔ, Ala bɛ o qabulu kɛ e ye dugukolo kan. Qabulu bɛ kɛ e ye dugukolo kan. Ala bɛ dugukolo mɔgɔw, Ala ka jɔn ɲuman kelen kelen dusukun b'i minɛ, qabulu bɛ k'i ye dugukolo kan. Wa inna Allahi ja abghada abuda. Awa, ni Ala ye jɔn min fana kɔ, da Jibrila, a bɛ Jibrila de wele. Fa qala ya Jibrilu, a b'a fɔ Jibrilu: inni ubghidu fulana fa abghiduhu. Ala b'a fɔ Jibrilu: ne Ala ye karisa kɔ, a ko Jibrilu. Qala, ciden ko, fa yubghiduhu Jibrilu, Jibrila b'i kɔ. Summa yunadi fi ahli samai. O kɔfɛ Jibrila bɛ weleli kɛ, a bɛ sankaba dunkew wele: inna Allah yubghidu fulana fabghiduhu. Ala ye karisa kɔ, a fana k'a kɔ. Qala, ciden ko, fa yubghiduhu ahlu samai, sankaba dunkew bɛ e kɔ. Summa yuda lahu albaghda'u fil ardi. O kɔfɛ Ala bɛ kɔniya de bila e dugukolo kan. Min b'i dɔn, min t'i dɔn, a bɛɛ b'i kɔniya, a bɛɛ b'i lagosi, a bɛɛ b'i sabutɛ. Donc adamaden, n'i b'a fɛ kabulu, i ka kabulu sɔrɔ dugukolo kan, i ka mɔgɔw ka kanu sɔrɔ dugukolo kan, mɔgɔw k'u i ka kuma don u ka dusukun kɔnɔ, i k'u ka kumaw minɛ, i ka baara kɛ n'o ye, yɛrɛ jira tɛ, kuma caman tɛ, waso tɛ, i bɛ kɛ mumini de ye ka sira la yɛrɛ kɛ mumini de. K'a kɛ baara ɲumankɛla ye, ka kɛ dusukun kalasibaga ye, o de bɛ kabulu bila i ye dugukolo kan. Ayiwa, ni mɔgɔ o mɔgɔ fana ni Ala ye kabulu bila i ye dugukolo kan, e tɛ se k'o wuli dɛ. O nana hadisa wɛrɛ la, ciden ko: wa alamu anna al ummata law ijtama'at ala an yanfa'uka bi shay'in lam yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu alayka, wa in ijtama'u ala an yadurruka bi shay'in lam yadurruka illa bi shay'in qad katabahu Allahu laka, urfiyat al aqlam wa jaffat suhuf. Ciden ko i k'a dɔn, ni diɲɛ bɛɛ de farala ɲɔgɔn kan, mɔgɔ kelen tɛ, mɔgɔ fila tɛ, jamana kelen tɛ, dugu kelen tɛ, mantɔn bɛɛ, ciden ko ni mantɔn bɛɛ de farala ɲɔgɔn kan ko an ka karisa nafa, u tɛ se ka foyi k'i ye ni Ala ma min sabu ye. Ni mantɔn bɛɛ de farala ɲɔgɔn kan, mɔgɔ kelen tɛ, dugu kelen tɛ, jamana kelen tɛ dɛ, ko an ka karisa tɔɔrɔ, an ka degun, an ka degun las'a ma, ciden ko u tɛ se ka tɔɔrɔ si las'i ma Ala ma min sabu ye. Rufiyatil aqlam wa jaffati suhuf. Kalimu kɔrɔtala ka bɔ e ka latigɛ kan. Ala ye min sɛbɛn e ka papiye ka papiye n'o jara, foyi tɛ se k'o sanse. Ala ye e kɛ min ye kaban, banna pewu, foyi tɛ se k'o sanse. N ko de y'a dɔn, don dɔ la, cɛ dɔ nana ciden ma ko: inna hamdi jayinu wa inna jammi shayinu. Faqala nabi sallallahu alaihi wasallam: jaka Allahu ajja wa jalla. Dɔw de nana ciden ma a ko: ciden ko ne da man ɲi dɛ, ko ni ne ye mɔgɔ min tanu, ko i ma siri la, ko ni ne ye mɔgɔ mɔgɔ lagosi, a ko i tiɲɛna dɛ, i bɛ lagosi dɛ. Ciden k'o tɛ ye, o ye Ala de jakala. Ni Ala de y'i tanu, balimaw, i tanuna. Ni Ala de y'i lagosi, i lagosira. Mais hadamadenw da, ayi, e k'i dusukun kalasi dɔrɔn, i k'i ta fɔ Ala kama, i k'a kɛ Ala kama, i k'i dusukun kalasi. I tanunibaga ani lagosibaga bɛɛ ka kɛ kelen ye i bolo. Dɔnnikɛbaw ko dusukun kalasi yɛrɛ nin de, ni mɔgɔ o mɔgɔ ma nin dɔn i dusukun kɔnɔ, i ka dusukun kalasi ma sabati. I lagosibaga ni tanubaga bɛɛ ka kelen i bolo. Min y'i tanu, min y'i lagosi, a bɛɛ de kelen ye bolo. E parce que min ye e tanu, o t'e sara. O min ye e tanu, o t'e sara lahara. A ka tanuni bɛ mun ɲɛ ye? Min bɛ e lagosi, ale t'e sara lahara. Ale ka lagosi bɛ mun tiɲɛ e la? Min bɛ i sara lahara, n balimaw, i hamini o de ye, k'i dusukun kalasi n'o de ye, i ka dilo o de la, i ka baara kɛ ni o de ye. Hadamadenw tanuni, hadamadenw lagosili, kana sɛgɛ fili la. Ala de bɛ kanu bila mɔgɔ ye dugukolo kan, Ala de bɛ kabulu kɛ mɔgɔ ye dugukolo kan, Ala de bɛ mɔgɔ fana juguya bile bila mɔgɔ dusukun kɔnɔ, hali min t'i dɔn, a b'i lagosi. Donc Ala k'an kɛ muminiw ye, Ala k'an kɛ baara ɲumankɛlaw ye, an k'an dusukun kalasi, baaraw ka kalasi Ala ye, baaraw ka bɛn ciden ka sunna ma sallallahu alaihi wasallam. Ni mɔgɔ mun kɛra ni lahala la, Ala yɛrɛ de bɛ e kanu sisan, ka kanu bili ye dugukolo kan. Ala ka jɔn ɲuman bɛɛ b'i kanu, Ala bɛ kabulu k'i ye fana. Mais ni mɔgɔ o mɔgɔ ma kɛ mumini ɲuman ye, i dusukun kalasilen tɛ, i bɛ yɛrɛ jira de la, i bɛ yɛrɛ bange de la, hubbu juhuru wa hubbu suhuru o suhura, i b'o de la, Ala tɛ foyi bila hadamadenw dusukun kɔnɔ ka t'i ma ni kɔniya ni juguya tɛ. Ala k'an kisi, Ala k'an tanga. Wagati ma se. Ah. فإنما يسرناه بلسانك لتبشر به المتقين وتنذر به قوما لدا. قال أحد قال عدد من أهل